kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Fanta Sidibe Dunkbaru a labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka fama fɛ sori gido dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na ntɛnɛn utukalo tile 13 sanba 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jugutigi maa fila n'olu kun kɛra kulu ye k'a fɔ k'u bɛna waleya cɛjugu kɛ n'o ye attaque ciblée dɔgɔkun kunfurajɛ tɛmɛnen Bamakɔ ale kɔnɔna na yan tigɛ dara u kan sibiridon a kɛra jamana ɲamayasigi tako filanan o ɲɛkɔrɔla na an ka jamana kɔnɔna na kulu min bɛ yen n'u ɲɛsin bɛ nanzarakan o lahalayaw ma u k'a ma Union des clubs de la presse francophone u ye laseli kɛ sibiridonya tɛmɛlen a kɛra VOA o dagayɔrɔ la ACI2000 la. Laseli a tun bɛ tali kɛ Renouveau FM ale datugulen min tun kɛra a tun bɛ tali kɛ o lahalayaw kan kulu min bɛ yen n'an ko a ma Arc-en-Ciel Mali olu ye wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ma jamana ɲamayasigi kalata lahalaya in na bidonya in na u ye wele bila dɔnnibagaw ɲininaw ma u dagayɔrɔ la laseli min kɛra a kɛra Abdul Niang fɛ Abdul Niang a ye laseli kɛ kalata lahalayaw kan a bɛna a mankan mɛn bi dɔnnibagaw kɔnɔna na dɔnnibagaw la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. An bɔra k'o fɔ sisadani na jugutigi maa saba n'olu kɛra kulu ye n'u ko ma ko commando olu de tun b'a fɛ ka waleya cɛjugu kɛ n'o ye ka ntarakili kɛ ka ɲɛsin maa dɔw ma n'an ko ma attaque ciblée dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen Bamakɔ yan tigɛ dara u kan tigɛ dar'u ka sibiridon a kɛra an ka jamana ɲamayasigi kalata tako filanan o ɲɛkɔrɔla na wolomasiri taaba ɲininikɛlaw n'an k'olu ma service de renseignement olu de ye nin kunnafoni u y'a dankɛnɛmaya u ko maa saba in malidenw de don siga kɛr'u la k'a fɔ olu de ye banamini kɛ maaw ɲɛ n'o ye barakaji ye n'o nana laban maa saba olu bɔnɛni na u ni na octobre kalo la san 2016 k'u tun bɛ ka attaque ciblée k'o de labɛn n'o ye ka faali ta ka ɲɛsin maa sugandilen dɔw ma u fɛ service de renseignement ma olu ka wulikajɔ o ye nin kunnafoni o ye o bange k'o dankɛnɛmaya u bɛ nin wulikajɔ la tuma min na u ka kulu ɲɛma kulujugu in n'o ye commando ye Abdurahman Diallo n'u ko ale ma ko El Idrissa a n'a tɔɲɔgɔn fila n'olu ye lieutenant ye Yoro Demba Diallo ani Ibrahima Jakite tigɛ dara olu fana kan service de renseignement maaw olu ka fɔ la. Kulu min bɛ n'an k'a ma Union des clubs de la presse francophone a bolofara min bɛ Mali la yanni nɔ u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma a kɛra VOA ale dagayɔrɔ la ACI2000 la laseli a tun bɛ tali kɛ Renouveau FM ale datuguli lahalayaw o de kan ni rajoso in a datugura tile 15 Banyango gouverneur fɛ Bamakɔ yan Kasim Traoré ale ye a jira k'a fɔ Renouveau FM a dayɛlɛli min kɛra haute autorité de communication maaw fɛ n'o ye haki ye Kasim Traoré ale ye foli ni tanuni k'o ta ka ɲɛsin haute autorité de la communication ma n'ale kɛra sababu ye ni kumakɛso in na a dayɛlɛla kura ye nka a y'a ka dusumakasaya a y'a dankɛnɛmaya ka ɲɛsin jɛmukan min bɛ yen n'an tun b'a fɔ a ma ko carte sur table o jɔsili min kɛra ka bɔ yen a y'a ka dusumakasaya a y'a dankɛnɛmaya ka ɲɛsin o ma Kasim Traoré n'ale de ye kulu ɲɛmaa ye wa ale fana ye kulu ɲɛmaa ye n'o ye funangɛni dɔnnibagaw ɲininaw olu ka fara ɲɔgɔn kulu ale y'o fana ɲɛmaa ye n'an ko ma organisation des jeunes reporters du Mali bakuruba fɔla OJRM a y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ka dankɛnɛmaya diɲɛmaa ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin kumakɛso in ma ka kunnafoniw k'a bɛɛ lajɛlen lase maaw ma lahalaya min nana ni a datuguli ani wulikajɔ minnu kɛra yaasa a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na a ye ɲɛfɔli kɛ olu bɛɛ lajɛlen na Kasim Traoré fɛ ale ko haute autorité de la communication bakuruba fɔla n'an k'a ma HAC a ko haki a tun bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛw kɛ mun tɛ datuguli ye o tun bɛ se ka kɛ ka bagabagali sɛbɛn yalima ɲɔngirili ka ɲɛsin jɛmunkan ma waati furancɛ kɔnɔna na k'o tun ka fisa ni a datuguli pepewu ye ko nka a dayɛlɛla k'a ka foli bɛ haki ye. Kunungo utukalo tile 12 ale ye don ye n'an ko ma journée internationale de la jeunesse funangɛninw tɔgɔla don do diɲɛ bundakun kan nin don in a bɛ ɲɛnamaya kabini san 1999 ka bɔ assemblée générale nations unies o tɔgɔla n'o ye diɲɛ tɔnba ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye funangɛninw jɔyɔrɔ jamanaw ka ɲɛta hadamadenya sabatili la o bɛ se ka yakubaya cogo min na ɲinan sa in na kumakan min n'o donna ba la o de jeunesse multiculturalisme paix et unité nationale o tɛ dɔwɛrɛ ye funangɛni ani
fɛn min ka dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko dorogoli ɲɔgɔn na fɔɔ ka taa se bɛn ani tilenɲɔgɔnya o sabatili ma jamanaw kɔnɔna na. kulu min bɛ n'an ko a ma ko arc-en-ciel Mali olu ka dɛmɛdonɲɔgɔnya tara k'o ɲɛsin jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ma kalata in na n'o kɛra a yɛrɛ nɔbila ko kalata lahalayaw la an ka jamana kɔnɔna na n'a tako fɔlɔ kɛla juillet kalo tile 29 ka tako filanan kɛ utu kalo tile 12 tɛmɛlen an kɔrɔ olu ka dɛmɛ lase Ibrahim Boubacar Keita ma bi u ye dɔnkibaru ɲininaw wele ka taa u dagayɔrɔ la Sotiba laseli ale kɛra Abdul Niang fɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma Abdul Niang a ye min fɔ an ka jango lamɛn. Élection deuxième tour kɛra kunu. Premier tour vote tun ma se ka kɛ bureau 800 ani kɔ de la. Kunu vote ma se ka kɛ 400 dɔɔni de la. O b'an ka finitigiw ka cɛsiri ko fɔ. Premier ministre ye tagali min kɛ Mopti ka taa sɔrɔsi ni finitigi 600 ani sanfɛminɛw ni dugumaminɛw k'u bila u ka disposition na pour que lakana bɛ se ka sabati cogo min. Nin bɛɛ kɔfɛ surɔ an y'u ka mɔgɔw ye ka bɔ ka bɔlɔ minɛ k'olu gagnena. U gagnena min maa si t'a dɔn n'u yɛrɛ tɛ. Mɔgɔw ye centre de vote bɛɛ résultat lamɛn radio kan sɔrɔ. Région kelen tɛ yen u ma ci yɔrɔ min. Bamako commune tɛ yen u ma ci yɔrɔ min. O n'a ta bɛɛ u ye jama wele QG la ko jama k'a muruti k'u gagnena k'u ka jigin bɔlɔn kɔnɔ. Mais u ye fɛɛrɛ min kɛ jama na ni jama yɛrɛ tɛ o fɛɛrɛ kalama. Cɛbilen y'u wele ko jateminɛ min b'olu bolo k'olu bɛ sanfɛ. Mais ko résultat t'u bolo. Donc ko mɔgɔw ka taa so. Mɔgɔw ka taa so kɔrɔ fɛɛrɛ de don cɛbilen bolo parce que u b'a dɔn u ye loi électorale sɔsɔ ministre de ka kan ka résultat di ani cour constitutionnelle. Maintenant u ye jama fara ɲɔgɔn kan QG la ka mobili min labɔ surɔ a bɛ mobili 100 bɔ moto sinto la pour que u ka bɔlɔn minɛ. Maintenant olu yɛrɛ min ale cɛbilen ni Sumayila olu yɛrɛ bi jama nɛgɛ k'u jigi bɔlɔn kɔnɔ u ka taa polisiw provoquer u ka taa IBK kanubagaw olu ka sow menacer ka tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ. Maintenant u yɛrɛ bɛ mun fɔ kɛnɛ kan ko a ye taa so a kɔrɔ ye di ni mɔgɔ sara ni tiɲɛni kɛra u b'a fɔ an t'a kalama anw tun ko de k'u ka taa so a video filɛ nin ye bɛɛ y'a ye ne ko k'u ka taa so de. Donc u yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔw ka kan k'a dɔn ko nin ye olu janfanyɔrɔ de ye u b'aw nɛgɛ k'aw bɔ u bɛ taa faga u b'a fɔ k'u t'a kalama. A y'o stratégie de k'u la sɔrɔ hakili bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la o bɛɛ y'a faamuya min don. C'est pourquoi Maliens kunu Mopti Baba Cabral Camara a nana ka bɔ Faransi vote kama IBK dɛmɛbaga don a taara vote Mopti CDR mɔgɔw ani URD jeunes u taara fara ɲɔgɔn kan ka taa agresser fo a ka so a video b'an bolo yan ka taa agresser fo a ka so u ko Bamako ko min ye Abdul Niang yɛrɛ ye k'u ka ne faga o kuma b'u da donc ni Buama bila Abdul b'a bila o kibaruya b'u da cɛ si tɛ an bagabaga ka anw lasiran Mali kɔnɔ cɛ si tɛ yen k'e b'i sago boli anw kan min y'i ja k'i b'a kɛ o ka jɛya bɛɛ ma k'a fɔ président dɛmɛbagaw ye président kanubagaw ye maa si kana sɛgɛ ci ka kariw la a y'u to yen mɔgɔ kan'u provoquer mɔgɔ kan'i ta sar'u la mɔgɔ kana bɔ u nɔfɛ mɔgɔ kana fɔ i bɛ bɔ k'i bɛ marcher ou bien k'i bɛ ko wɛrɛ kɛ bɛɛ ka to i ka baara la bɛɛ ka to i ka so u ye min ɲini jamana ma a ye sigi a ko ko tɔ filɛ u ye marchiw kɛ sini ye élection ye bi u ye marche kɛ wula fɛ ka président nɛni ka gouvernement nɛni Manasa Daɲogo ko nɛni an b'a ɲini justice fɛ justice k'a ka baara kɛ Cabral agresseli a ka so Mopti an b'a demander justice fɛ justice k'a ka baara kɛ président kanubagaw mɔgɔ kana résultat ko kuma k'i da don a la résultat ko bɛ ministère de l'administration territoriale bolo élection centralisation opposition bɛ yen majorité bɛ yen tubabuw bɛ yen bɛɛ bɛ yen a bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna jaabi minnu bɛ centrew la jaabi hakikaw a y'a ta dan o jaabiw yiralen ma avec preuve a banna jaabi yɛrɛ provisoire o bɛ ministère de bolo a y'o to ministère bolo ministère k'a ka baara kɛ maliyɛnw tɛ lalomaw ye fataw tɛ an ye jaabiw bɛɛ mɛn radiow la sɔrɔ région bɛɛ Bamako commune bɛɛ maliyɛn bɛɛ y'a lamɛn mɔgɔ si kana dɔwɛrɛ kɛ o kɔfɛ a y'u to yen région kelen tɛ yen u ma ci yɔrɔ min Bamako commune tɛ yen u ma ci commune min na dans toutes les régions dans toutes les communes du district u cira a bɛɛ kɔnɔna la comme u yɛrɛ b'a dɔn u cira ci cogo la min ka jugu ni 2013 ta ye tendance min bɛ ka bɔ n'i y'o jate u bɛ mun ɲini sisan u bɛ kɔn k'a fɔ k'olu de gagnena résultat yɛrɛ mana yira u b'a fɔ k'olu ka résultat falenna a ye bɔ a ka marché u bɛ min nɔfɛ moi ou le chaos ni ne tɛ n bɛ jamana ci k'o baara daminɛ o kama k'a fɔ maliyɛnw ye
a kana kulo d'u ka kumaw la a y'u to yen. nin tun ye Abdul Niang ale mankan ye u ye wele bila dɔnkibaru ɲininaw ma Arc-en-Ciel ale dagayɔrɔ la Sotiba bi donya in na ka u ka hakilinaw fɔ kalata o lahalayaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tako filanan min n'o kɛra utukalo tile 12 tɛmɛlen an kɔrɔ sisadanin na. Farafina bondakun kan kolera banajuguba in a ye maa 13 a y'olu fa dɛ a y'olu fa o kɛra Maradi ale bɛ faaba sɔrɔbolo jidili sira fɛ Niger tɔgɔ la a b'o o kofɔ nin kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara sibiri donya tɛmɛlen fɛn min ye diɲɛ tɔnba ye Organisation des Nations Unies bakuruba fɔla ONU ani u ka Niger jamana fangamarabaaw olu ye a kumakanw u y'a sɛbɛntiya wolomasiri taabaw Egypte jamana kɔnɔna na u ye siganama maa 12 bɔɲɛnko u y'olu fa ko mugujugu cila jatigɛ wale kɛbaw don n'an k'olu ma terrorisiw o kɛra kari ɲɔgɔnna dɔ senfɛ Egypte jamana kɔrɔnyanfan fɛ u ka dugu minnu bɛ n'u ka ma ko Sinayi kɛra u ka wulikajɔba dɔ senfɛ ka ɲɛsin État islamique olu kɛlɛli ma n'olu ye terrorisiw ye kunun ko nin kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara Egypte jamana u ka minisiriso min bɛ n'a ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lahalayaw ma ale y'o kunnafoni ninnu a ye olu dangɛnɛmaya o de bɛ dan sigi an ka bi laseli la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la ni ala ma an ka jɔnya jɔana sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma arajoso kelen ale sanfɛ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ sugunikura kuluju nɛgɛkɔrɔla na arajo bɛnkan don n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal la bamara lamɛn a bɛ se ka taa malizoom.net sanfɛ ale ye kunnafoni di sira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne n'aw sera yen maraka faama ka journal bamara n'a ka laseli tɔ an na o bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin an lamɛnli a n'an kalali ma a k'an bɛ sini ni ala sɔnna ma inshallah. Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.